Maliba TV1 jabarani filɛbaga haw bisimila aw ka kunnafoni sentelimaw kɛnɛ kan golomasi tabaw ka wulikajɔ baara dɔ ye nɔ bɔ novembre kalo tile 21 san 2025 Kidal mara kɔnɔna na min ni sanfɛ kɛlɛkɛcɛw ye jatigɛwalekɛla caman bɔ baara la ani ka fara u ka subahana mansinw kan minnu tun dogolen bɛ a bɛɛ baara golomasi tabaw ka kunnasigi maa ɲɛma bɛ mɔgɔw ladɔnniya ko wulikajɔ baara ɲɔgɔnnaw bɛ sen na walasa ka yɔrɔ lakana. Mali kɛnɛya ko ɲɛmɔgɔ ye lasɔmini kɛ banakisɛ mpox ka tiɲɛni fɔlɔ la ka bɛn ni novembre kalo tile 21 san 2025 kuri malikaw fɛ kangaba kɛnɛyaso la ni o banabagatɔ in tora a la o sira fɛ kɛnɛya minisiriso ye kɔlɔsiliw fanga bonya banakisɛ kunbɛli la jamana kurukara fan bɛɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a daminɛ dondaw la ani ko banakisɛ mana ye mɔgɔ minnu na k'olu yɔrɔma janya mɔgɔ tɔw la o banakisɛ min bɛ sɔrɔ baganw fɛ. Ni hambore ni hamta ko kan kibaruya kunnafoni na hamadamne Nigeria novembre kalo tile 21 san 2025 maa 315 cɛla 313 lakɔliden ni lakɔli karamɔgɔ 12 de taara ka tunu n'u ye binganni waleya dɔ senfɛ école Saint Marie de Papiri la o minɛli waleya in bɛ kɛ waati la ka sɔrɔ npogotigini 25 de minɛ la o senfɛ mara caman y'i ka kalanso datugu jamanakuntigi Bola Tinubu y'a ka tagali bɔ a ma J20 na walasa ko o gɛlɛya ɲɛnabɔ. An b'a kuncɛ irisi jini jatigɛwalekɛla kulu ka bingani kɔfɛ minnu kɛra sababu ye ka tajita mobili 100 ɲɔgɔnna boyan ko bɔ baara la septembre kalo kɔnɔna na irisi ye lakana fɛɛrɛw bila sen kan walasa ka Mali dɛmɛ Maria Zakharova n'ale ye irisi jamana kɔkanko minisiriso ka kuma lasela ye y'a jira ko Moscou cɛsirilen don ka Mali dɛmɛ u ka yɛrɛtigiya nasira fɛ o bɛ jamana fila ninnu ka jɛɲɔgɔnya jira lakana ko siratigɛ la nin de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sintelimaw la Maliba TV1 jabaranin kan.